nesiha do ke nyogonye nesiha folo odo Haruna ani Musa ka kisa la jo bato ina Haruna ye jo yoro min kenya bange kuma wore munu ntu nyu ye adaw be tafsiru kono adaw be mogowla doni ka bawo ye aradu min ko ka nyoke mogo do tara ne ka kumata kata mogo were ka kumata ku kole nyogonna kasagi ka seba ka konni nye karasaka araduke karasaka hada maden ku yire kulosinin ko suguma ko nanye anka kuma munun fo din anka dersu kono nana abese ka kuma nunun cari wucogola ni mogo bese ka nafa soro nuye me majendi mogo ma kat ama je nyinin fe kata mogo ka kuma kole mogo do ka kuma la ko karasaya araduke karasaka obena ni fitina ni masibaw de islamu ni nyogonje ote fe nyuma ye dina la islamu ni nyogonje mogo ku yire kolosoma parce que nebe kitabu de laje kitabu urududu kitabu de dilalembe ninka kitabu mununya araduke mogo ka mununye ayaw do tawsiri chogoya do la na chogote masala kitabu minhaji sunna be bontemia raddu ala rafida ube ayaw do tawsiri chogoya do la ote ube hadisa do tawsiri ka hakinaro de abu araduko ka ni eyo nyogona kala e fana yo fo mogo ye ko aradu nunun fo nimbe fo ni ayala ninte ninde de puru mogo ka delela jele usoro uka kanda soro ani e kata otigi ka kuma bila mogo were ka kuma ka karasa araduke karasa we ko kelenyewa mogo ku yire kurosinin ko suguma ube don ne meme ya kono ani ka doni ke baw ni mogo bila nyogona to nyogon kalama la budda an ko ni be kataw nunun bangede parce que an ka kataw banganya fo to mamba do ye tawsirula amba do ye kitabu urududula ado mogo bangole doni ke bawo do ye nin fonni aya tawsirila kuma salenye munye doni ke bawo ye mun fola iba sorote mogo yere to fo donc ebe bange ifana bo bange bila dilla ye minye doni ke bawo ka kitabula ani kato kere ya kato bila mogo kere le ka karasa ara duko karasa ote ko kele nyode mogo ku yere kolosoma ni nyere kuma munun fon ka dersula nye kuma munun fon ka fatawa wula abese ku cari ewa ucogo la mogo na fasoro nuye me akana tanka kuma kole mogo do ka kuma la karasa raduke karasa ka Suleiman rehli de derla kaninfo ako kalande umbe ko do ke ako amanyi ebe kuma do ke ka tinya do bange ka bidaw do kari ka tinya do banga ko do beta e ka kuma ta kata do abila do ka kuma arda fulana la fulana ako ye fitina ni masibade mogo ku yere korosoma kwa silamiya nyude fo hada madin ni be ni silamiya kono do kono ni konan jade hada madin site ni te kataw e pi kataw fule ni kuma fora dersula chogo mina charla o chogo la fo kata jangule mugo mi nyaw kataw nyogona fo na ya lamya yere bado a nin koy nyogona ye ne soro ni awu tara bila mugo kelenka hari ni mugo wore mi nyanya mo ko ba fo nin kambe karsare ma kante nema ni kataw tora a cogo la globali la fo kata jiya wuli mogo ye kataw nyogona ka aradu imba beta ni aradu tara bila mogo kelen ka doro abe komi eyo ko mogo kelen de ka hari ni ewa jiya mogo to ya ma ba fo ni teng ne ka koye ka se ko aradu be se ka beta fo kata qiyama donc an kayire korosa ka wulu korosa la ko kele fulana do fona bolo ni eye aradu ken ni cogo la mogo do ye kuma do fo akera kataw min charila e rejo soso ka ni e boro kalama ube e nyinin kara wala ni yo bange e ka deresu wala do be wolele ke sani akan nin kataw nunun bange tumba yere wole folo e kan ne shi hakai shagal bani nyinin kara ni nakaseti be mbolo akum mi nyin kam go ka kataw bange ne shi hate sarati o yorola ni kataw ko ni charela ebe kataw bangere ni aw ko i kana mo ka kataw bange ka jense folo fo ka yere de wole ako adobe a numero tale bolo adobe asoro limanogo adobe aleta asoro yoro iredo ako wala ba dade kataunde lawa ako kan ne sisa hakke mogo ye folo sani ka arkara du saga ko te sarati yede ni aradu ko ni kataw ko ni mena kataw ko ni jensera e fana be bangeli de ke ka kataw kara du ka kade hari ni man ne si haka tike ne si hate sarati
akoni koni tiba atigido ni seraka e wakata umbangelen kofe ibe se kan nasiha ka yire fanai ani nyugonche mo ne kata umbangeli te nyugon sira lade albaniyen nimba ayen ni foni chokola o kofe ka yira wala fana kata uye chokoya fulade doni ke ba ko ni kata u kera kata u dogolenye ani al kata u qasa kata u min do be hada maden yire yire kunde ka kata u dogolende do aba yire de bol ani alache ne shibi ha beke mo yen kata u de la ikana kalle bu bange mana yere de yokko doke ani alache katawun ba yere kun yere de ka katawun suturale no mo ma bo kalama ikele na kele ben ne shi haken ni na ina ce ni nya katawu fure ne shi habe ke ina ce ninna me katawu do be min charila de a charila mo de chela silamu de chela ereje soso ni feuna ebe o katawu bangere hari ni man de shi hakale ibe katawu bangere mo kana to filibantiala mo kana ka katawu ta na be jense nu be barake nay a wajibilen be e kay ka bayanu de ke min wajibiran ko ye bayanu de ka katawu ye bado ni nya katawu de ita sagi o ye ka cinya dogode imam na malik yore fo kullu maqbulu mardudu alayhi illa sahiba hajal qabul akum mugo be kera chogo chogo ika kuma do be mina fanku do sagi made fo nin kaburu tigi me nawo fana ko ne katawu mi mera biralay rejo soso ka mugo be filina ya be mugo trompe nawo fana ko kana fo rejo soso ka ina tigi ka kuma oye jamato te to filila wa katawu bangile fana te dilu ne shihala aka do fana katawu ye chogo ya fulade katawu dogole mimba irene ala che wan ne shihaki na chula ne katawu min bangele nde do fana e fana bo wara du bangede ifana bo wara du bange ka jensere ci de un cira no de wala gadi basina fi kulli ummati rasulan budullah wastanibu tagut ci de un cire kam mo wala ka e wa ala kelem pewde batu fi mo fe nyeddante me koni bolinu shaytane ko de bange mo ko yire korosoma donc hada ma don kan nim famu ayere dama kan nyogo wala ayere dama kan ne shi hakke nyogo ne shi habe ke nyogo ne ko munu no ba dama me ko bislama monton de kan no charila ko kataw bange kam go bo filila we wajibi de anka alaka hakiman dama bon ko ambalima do yenyi nen kalika ka foli je san nyugon ce wajibi de wa sunna de do nini mo bi benna ka fo o ye sunna de me foli jabi de wajibi kam go damina ka fo o ye sunna de me e ka tigi jabi o ka wajibi de bon ko anyo de fo an ko nin ko sugo muskila ye fe ngo fenye ko do ko ale ye muso fulana de ta ko e gele yara aka muso folo ma fo abesta joni finetiru ye kala meloni fe onken ambe ko jumanke ale yere de ka muso wadu ala yere de yo fo wayni murata qafat fayijuhunna wa haziruhunna fil madaji wadribuhunna ala yere ya yira ni ka muso yere ya da baki ka kodo ke amanye ala ko ka waju de folo e yere de ki ka muso waju folo ube ka waju de kila ka kasetu nyini uka waju ni waju manye abe ko min na ya waju aka dabila waju manye akoy ka dilantigala ni dilantige manye ika bugoli mi ni joli boni jogili tala ube aka mugo mimbe afo aka mugo ye aka karasabe ni nchogola ukanne shi hakai ube ne shi hakai uba waju ube kumafe donc ambe min fo be furake o chogodela ayere ka aka muso waju na yere yado muso be ko munun kale ka wajuli manye ube fura na min fo la ka dilantigela o manye sabana min fo la ka bugoli min tekeni joge o manye muso ka mugo min be uba teri munun be aka mugo nyuma munun be ko nya fuye uluku konanja ka ka kuma fe ko dobe konko ko akone ebe sallila ika muso magarila ubi ka salli ciya ba ka sorita kalamote foy ke sallila
cire sallallahu alaihi wasallam ba ashetu ko cire be salli sokono iba soro ale ewa e bala milendo cire ni qibla ce ashewum be cire ka sujud yorola akon ni cire be na sujud ka be magale ka sewu na ba sewu kuru ni sidon bora sujud ba sewu sama ko o kofe ko ale yere be se kara duke kramo ka Sheikh Salih Fawzani Fawjani ayen nin fo ka geleya ako araddu lal mukhalifi ni mugo min yesira bila katawra kara duka ko we wajibi de ako me mugo ka do bete aradu kelai al ulama ar-rasikhina fil ilmi ako kalanden ka kote aradu koye obe Sheikh Salih Fawjani ka kasetuna ka kitabula ako kalanden ka kote aradu koye kalanden ka koye minye e ka hammini kala nyinini i ka doni nyini i ka doni nyuma nyini e ka hammi ode minye aradu ye ko to doni ke bagaw bolo doni ke wabete fana de ulama urasikhina fil ilmi doni ke baga munun sabati lembe shemu sabati la doni sabati lembu bolo aradu ke bolo de bolo aradu kan ka ke mo min kan ni aradu ke chogo anuka aradu ke ni bil adilla ni de lawye ako be doni ke baga bolo bete aradu ke lay kalande wa ko kalande unta aradu kelay e karamugo sabati leunde doni la kapenye bo basi tala bombosi kapenye silamia sariya yene nana yene sene ya bombosi kapenye me ciden ko ikana kede bada ebe dungare koro bada penye be koro fana be jinya denya yewle me tile fula tile sabanka bombosi nyagasalen kana tonka penye kala be basi tola Como? Bon, ambe mi fo ko muso do ko lebe ka qur'ana kalanke ani ekoli mana be ko me ekoli ni qur'ana kala kursira le bolo ambe mi fo silama mi wajibiraka aka fardu ainu na ya surato do ko bila français fardu ainu farda munu nya kere ya ulu ka doni nyini de farda yaka abese ka ulu bila aka ewa français kalanye me na ya suraka fardu ainu nunun kalana ka do bolo nga qur'ana kalanka durushi we fardu kifaya do ma nyini befe oye fardun kifaya de ni yo oni ka français kala la je ni nya français kala in ka ke nka jiya maslaha min bala ube nka bange ba ko ka ko dilole mbala ube nka jiya na fado be dina na fani français kala min ne o fana ben ewa ben ni nye o fana yin kere ka temen nka abo bila wore anyu min fo folo fardu ainu node do o de be bila français kala nya jiya kala nya ika fardu ainu min ni ka fardu ainu borala doni to no ni ka jiya ko de korosela nyogona ibe masalaha de lajje wala u fulala min kan masalaha bi ka ibo de lajje donc ni yere yaro masala ni nye français fana kala ka français indo nye fardo ainu munundo nye doni munundo ndeke sababu ka mo woleni o fanaye kana dina na kulu fana donc ibe français nke mais ni yere yado ne français kala nka français kana kalambaliya nka jiya masala ni kan na fa wajible si dulolen tama donc mogote qur'ana ne jiya kala bila nyogon koro ibe ka qur'ana kalante ne na ya soro ika wajibi do de dilo ika dina wajibi do de nana dilo français na fo ka kala de sino dina wajibi fana te sika nyana bo tanke yika fardu ainu kala donc ibe seka ika wajibi min fule nenye qur'ana dirisi yo fardin kifaya de fen kanune ndo ama wajibi abeka mais ni ya soro fana ka jiya wajibi fana dilo lenten ni na ube bange bago ka wajibi do dilo lenten français kala ina donc ibe ka qur'ana kala inte ni yere bado be sika qur'ana durusi be qur'ana durusi parce que qur'ana durusi le here chama ni barka chama bala mado ko yin famu yara ni fardu ayinu de do oni jinya kote bila nyogon koro ori ato don ke ba ko hari ka fardu ayinu kala libe bange baka batonye mais na ya sori ka fardu ayinu kala lente doni sugu min do fardu kifaya de do o bella je yara nani ka jinya ko do korosela nyogona jinya ko min do fana wajibiri kade wajibi be bila lenye
parce que ale te wajibi o na ya soro jinya ko min nin korosela no nin kala korosela no gonye o te wajibi ka donc i ka dina kalanta ko sugantiya jinya ka o de kausa wa alaikum salam ko ewa ciden ka hadisa min nana ko musow ku ka safa ɲuman ye labande ko yala ni musow nana u ba a damina ni safa folo de u bɛ laban donc ciden ye nin fɔ mun kama n'a ko musow ka safa hɛrɛma ye safa labande u ka safa juguman ye folo ye ko parce que u ni cɛw ka surun safa laba u ni sew ka jan cɛw u n'u ka jan mais don kibaw ya n'u bɛ misiri de kɔnɔ misiri mi fɛn tɛ musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni fɔlɔ minnu nana n'a y'a dɔn safa laba bɛ daɲa fanw de la ni aw ye safa fɔlɔ bila da la mɔgɔw tɛ tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ ka na ɲɛfɛ toujours a bɛ safa damina fɔlɔ de la minnu nana a bɛ safa damina safa fɔlɔ de la ni minnu nana aw kɔfɛ olu bɛ kɔfɛ ni minnu nana kɔfɛ olu bɛ kɔfɛ mais n'a y'a sɔrɔ misiri in filɛ cogo min musow b'u damana yɔrɔ de la doni kibaw y'a yira a bɛ burusi minnu ka fatawaw kɔnɔ u ni cɛw ka safaw bɛɛ de kɛlɛ ɲɔgɔn la u ka safa fɔlɔ u ka safa ɲuman ye fɔlɔ de komi cɛw ka safa ɲuman ye fɔlɔ cogo min n'u b'u ka damana yɔrɔ de la n'a y'a sɔrɔ fɛn tɛ musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ciden ye kuma min fɔ o bɛ na mais n'a y'a sɔrɔ fɛn bɛ musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ u b'u damana yɔrɔ de la toujours fana ka safa fɔlɔ de ka ɲi ka tɛmɛ hali safa laban kan mais toujours kɔni n'u bɛ safa damina u b'a damina fɔlɔ de la ni minnu nana de olu bɛ taa laban na bon ko an balima dɔ ko an ka bilasirali kɛ ale ye sani ale ka sunna ta ni dumɔgɔ bɛɛ tun ka di mais tuma min a ye sunna ta ani mɔgɔ si tɛ bɛn degun b'a kan an bɛ bilasirali k'a ye ko an ka bilasirali kɛ ale ye bon an bɛ bilasirali min kɛ sura suruman dɔ bɛ yen والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ala yɛrɛ de kalina ni wagati a ko hadamaden bɛɛ bɛ perdi de kɔnɔ fo ni mankutu naani sabatira hadamaden min na e de bɔra perdi sinon a tɔ bɛ mɔgɔ perdi la hari miliyari ka sɔrɔ a bolo a ka jamana yɛrɛ mara ni o mankutu naani ma sabati mɔgɔ mɔgɔ la ala yɛrɛ de kalina ni wagati a ko i bɛ perdi de kɔnɔ mankutu naani ye juma illa alladhina amanu limaniya tawhidi ka sɔrɔ i bolo i ka kɛ mumini i ka kɛ tawhidi tigi i ka ala kelen pewu bato i kana foyi fara ala kan fulankafoya kunba bana fitini kana sɔrɔ i bolo kɛlɛ illa alladhina amanu fulanna wa amilu salihat i ka sofɛw ka baara ɲuman kɛ baara min kalasira ala ye i ka baara bɛɛ ka bɛn ciden ka sunna ma nin ye mankutu filanan ye mankutu sabana watawasaw bil haqqi fo an ka ɲɔgɔn ɲamari an ka ɲɔgɔn bali dɛ an ka ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar min simati haja din min wajibati haja din ka ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman kan nin o ye nin dina pied dɔ de o ye nin dina ka wajibi dɔ de an tɛ se ka ɲɔgɔn to fili la o an tɛ se ka ɲɔgɔn to kataw la o an tɛ se ka ɲɔgɔn to galon kan o watawasaw bil haqqi a ka ɲɔgɔn ɲamara ni tiɲɛ de ye nin de ye tiɲɛ ye nin de ka fɔ nin de ka kɛ ko bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta fɔ ala ko watawasaw bil haqqi ala yɛrɛ b'a dɔn galon bɛ o donc nin ye naani na ye ɲɔgɔn ɲamariya ka kɛ ni tiɲɛ ye an ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma watawasaw bis sabri naani na an ka ɲɔgɔn ɲamara ni sabali ye ɲamarili ni balili fo tɔɔrɔ de b'i sɔrɔ i bɛ tɔɔrɔ de cidenw yɛrɛ filɛ suwaye b'u filɛ tuma min a nana a tun b'a ka mɔgɔw cɛ la san'a ka kɛ ciden ye tuma min a kɛra ciden ye wagati min
ko chogori qad kunta fina marju'a qabla haja atani hana amma kana ya abudu abauna uko sal e waswaibu be salihadu uko anjigi tumbe fana la ko yem mo nyuma de yedde miseni nyuma ni nyere ede fana fule ni nye an fa tumbe munum bato ni bambalala anjigi tumbe fana la ko ye be ke mo nyuma de ede fana ni nye ni fora nabi mo yere ni mu chela hada madun chela dro ube galo mununna ube bidia mununna ube la da jogo mununna inu ube ba ke nyogon fe ubi kanu olade mais ni ede nana dro ko tinya yere an kan nimbila dro ube filima jogo ya betaka gisegere wo kera hari chide unare chide nyere sallallahu alaihi wasallam ka to makka nko lude kwa mako muhammadul amin mamuru danayama alikaba dilana ka chide fitini to nko ye nyugon so hadara al aswad dan yorola don bataka bila yorola utumbe nyugon faka doni kele tumbe wuli nko be dara muhammadu dila ka ko da male kan bankan mba wuni nyugon ce me tuma me anana ni ncide nye qulu la ilaha tuflihu la daw kabila ka be jifa sogo dum min na be fulan ka fuyam min na be boli so min na aya dabila la kelem fe ka boto ko muhammadu farraga bainan nas shehul bukhari kono ko muhammadu yinana kam fara muhammadu yimo fara la de anana kam fara ka bonyo gona abe cena kam muso fara abe denna fa fara parce que cide be weleli ke kata tawhidi mimma ni demi sonna cide ta mai fa be kafira ka atebe ni faade sonna demma so atebe ni muso de sonna chema so atebe tuguni ni chere sonna katugu chiron ka muso ma so atebe ko farraga bainan nas ko maamuru mo ko farla de anana kan fara ka bonyo kono farraga bainal haqqi wal batil maamuru nana ka ciyano galendo bonyo kono quoi donc ni eye nonu famu wala gadi kujibat rusul min qablika fasabaru ala ma kujibu wa udu hatta atahum an-nasruna لا مبدل ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين نفورا تشيدن يري تمامي تشيدن يري تورولا وباغالون تريا كورونا فيلنا دي دونكلي دنا دي دي سينجي تغلا دي دي يام فا كوروني امو كيا بنانيا ala ko تشيدن مولا قد كجبت رسل من قبلك akonni madda min ila de uye tshide ungalon tiga enye fasabaru ala ma kujibu cide un sabari la ko galon tigali nkoro wa wuju uyu toro sugu bema usabalira hatta atahum an-nasruna fonne alaka demen nanuma fonne alaka demen nanuma awanne alaka kuma fale baka tala de awa cide temena ne ya ka kibaru be fo yenin qur'ana kono donc ambe woshiya kamin kaye abe munyude abe sabalide tora bedda ka bak sabala koro mogo be kuma jugo foye mogo be ke wale jugo ta ka segera tigi de be junubu soro na le sabarala koro do de be farale daraja na ka baraji kala fe e pe kan ni sonja nae ka fo yeti de un chizir soro hari be Suleiman o rele ka se de ntum mode la ma ko mogo ni ekko eye e wa doni ke baga de ima e wa kele baga soro yere la bidia mogo la ku ki yere nyininka ka kufo ne be sunna de ka ni sunna de ta ewa bidia jugu soro yere la bidia mogo la ima nani bidia mogo fe ima kuma jugu ma fo ye bidia mogo fe ako shikai ka sunna la e ka sunna shikai ka doni ke bayala e ka sunna ka salafi yala mogo shite se ka ni sunna ka ni tinyata fo e ka jugu de soro bidia mogo ne la da mogo la min ni ekko e sunna mogo ye jugu ma soro e la bidia mogo la juguma soro ela lada mogola lada mogote enani bidia mogote kuma eka lada mogote kuma eka shika yirela ka foite chinyaka sino mogo shite nin chinyata ni lada mogote femfuye mogo shite nin sunnata kan nin chinyata ni bidia mogote femfuye donc ibe sabala koro yima titri de yima daraja de o ya yirela iba shira de ka ikasabati asabatu ala dini hada made dinan ka ewa tinya yere yen ka do kono mangelo kasabati de kagele wodi ato chide nyere tumbe ala de allahumma ya mukhallibul qulub sabbit qalbi ala dinika awafu duskunye le mabagan ka duskun sabati ka dinaka allahumma ya musarriful qulub sarrifu qulubuna ala tatika duskunye le mabagan ka duskunye le makubili ka batoka donc ni sunnan ta ndo na sunna no magele de sabati de kagele foyi
bari mo mo chaman tumbe woleli ke katanin tawhid maka woleli ke katanin sunna maka sirku kere kabiria kere a chaman chogo be chogo de sisa a chaman yire kera kele bagay kata sunna ma sunna talima gele de ka sabati dina en ka sabati haqiqa en ko de ka gele ala ka sabatu kanye ala kan sabati dina ka ambe do min kay ambe blasarali min kay aka sabati ambo de foye ni nye titiri do e katama kuma be fo ke wale be kala kamunya ka sabara koro akana bo ataka hari ni sibrinya kele o be sabama daraja de o be sabama baraji de mo ba kuma jugu fo aye ka ko lankolo ka dongo do ala ba tigila mo majigi katare ka be junubu doni de daire ka kata fo kata halaki romi ube kata tubu no yayi ala ka hakimandama واتبنا سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك